Dugu tɛ. Gilbert an ce. An b'a alhamdulilah. Nba. Caman bɛ yen. Sadiki, hadamadenya la, diɲɛ in kɔnɔ, n'i ma sa, i b'a bɛɛ ye. Eh, oui, oui, oui. Ne t'a dɔn, cɛbakɔrɔ, cɛbakɔrɔ yɛrɛ bɛ dɛsɛ muso furuta la fo ka t'i ba filan furu kelen. La ilaha illallah. Dɔw fana y'a ba fana furu. Kelen, Sadiki, muso min yɛrɛ mulu man ɲi, a kɔ donnen i b'a fɔ a ɲɛsinnen. Ɲamaku. Sadiki, muso in yɛrɛ de, a tɛ ka ne ci quoi, a ma ne yɛrɛ de diya. N tɛ sɔn. E, n voisin muso kɛ Tayiru. Fɛn dɔ kɔmuso, o de kɛcogo tigɛ A ja. kɛcogo tɛ ka ne diya yɛrɛ de ye. Ni n y'a ye dɔrɔn, n bɛ aigri n yɛrɛ kɔrɔ kelen. Mais ne ko Wallahi. ne ko Tayiru i cousin wa ou bien i mun de ye Tayiru ye? N cousin wa, an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan pele, an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Luwanse mankan ne ne. A banna, Sadiki, ne yɛrɛ tɛ fɛ ka Tayiru muso ye n ɲɛ la quoi pele. Mais sotigi, aw ka sotigi ye mun ye? Sotigi ye mun ye? Sotigi ye mun ye? I cousin de don ou bien sotigi den de ou bien sotigi i fa terikɛ dɔ de ta ye sotigi? Gilbert, ne y'o de f'i ye, ne luwanse, Tayiru luwanse, an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan, sotigi ka foyi t'an bolo. Trop c'est trop. Non, mais c'est flou. C'est flou. Mais eh cɛ, an bɛ Bamakɔ, an ye Bamakɔ la sa. C'est-à-dire terikɛ, n'i kɔni dimina o la dɔrɔn, wali kungo de. Ɛ, cɛ muso ye cɛ ja ani e ja. Ɔ, mais n'i dimina o la dɔrɔn, n terikɛ, i b'i ka minɛn cɛ dɔrɔn, i bɛ so. Pele pele, ayi, e ka ko bɛ tan de yɔrɔ, i ka mɔgɔ bɛ na dusukasilen bɛna n ka kuma f'i ɲɛna, i b'a kɛ ni kɛlɛko ye quoi. Ne yɛrɛ, ne taara fɔ an ka gɛrɛ ci, ne taara. Cɛ de kɛrɛ dɛ. E mais cɛ b'a ka kɔrɔmuso furu, cɛ ka kɔrɔmuso ka di cɛ ye, u ka di ɲɔgɔn ye. Ɔ, ko parce que u ka muso furu a kɛ sago ye. Dangaden, i bɛ cɛ, i bɛ muso furu nin bɛɛ kɔfɛ, ɲamaden.